Namori Keita ni tile an bɛ Bala Bakamana bi ni BFEC ye aw n'a ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na musow kalan kɛr'u kunna commune dugu 6 muso 100 olu taara munna aw ye safinɛ ta ka musow dege o baara la k'a sɔrɔ sanu bɛ bɔ aw fɛ yan. Merci bien Kassim Traoré i ka ɲininkali a diyara ye an ye safinɛ ta mun na parce que safinɛ ye produit ye ni i b'a fɛ ka mɔgɔ kalan fɛn na i kana fɛn dege a kun c'est-à-dire mun risque ka bon an ka faamuyali la safinɛ n'i y'a dilan a bɛ se ka san 20 kɛ a tɛ tiɲɛ a tɛ toli a tɛ foyi donc toujours i mana mun b'a nɔ la i bɛ safinɛ dilan et an y'a lajɛ fana c'est safinɛ ye fɛn ye ɲɛnamaya kɔnɔ mɔgɔ tɛ se ka taa k'a to parce que ale de ye sanuya ju ye donc ni sanuya dun tɛ yɔrɔ o yɔrɔ kɛnɛya tɛ yen donc voilà les raisons an ye safinɛ ta. Ayiwa bi ɲɛnajɛ in an y'a ye k'a fɔ kuma caman fɔra walaɲuman dɔn kɛra i yɛrɛ hakilinajigi kɛ aw ni BFEC ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na mun wɛrɛ tun kɛra ka kɔ nin ye. Bon vraiment an tɛ se ka foyi fɔ BFEC ye ni foli tɛ parce que sanubɔ société kana an fɛ Bala Bakama yan k'a dɔn k'a fɔ ko nafa b'a la an y'o dɔn BFEC de fɛ mais fɛn fɛn kɔnna BFEC ɲɛ an y'a ye olu kɛra an bolo kasaraw ye parce que u bɛɛ nana u mana sariya kɔnɔ donc o b'a sɔrɔ anw yɛrɛ tɛ fɛn kalama donc maintenant BFEC nalen vraiment a kɛra an bolo kunnawolo da ye mɔgɔw ye fɛn fɛn fɔ vraiment a kɛra o contraire de ye parce que BFEC ye mɔgɔ minnu ka foro n'a yera u ka permis kɔnɔ an y'a jateminɛ pour le an bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ 300 ani dɔɔni donc ce qui veut dire que foro 300 ani dɔɔni o foro bɛɛ sumana service technique fɛ n'o chambre d'agriculture ni eaux et forêts donc évaluation min fana bɛ kɛ jamana ka papier kɛrɛnkɛrɛnnen de b'an bolo foro bɛɛ suma mètre carré 1 bɛ ta prix min na mangoroju 1 bɛ ta prix min na lemuruju bɛ ta min na fɛn fɛn b'a kɔnɔ hali ni kɔlɔn b'a kɔnɔ a bɛɛ talen donc bi BFEC y'o de compensation kɛ à hauteur de 1,650 millions. Donc o kɔfɛ an nana lajɛ tuguni sira o de bɛ commune bɔ dibi la donc an bɛ sira fana dilan ni mètre 15 fɔlɔ dilan ka tila ka kilo 15 fɔlɔ dilan ka tila ka kilo 15 filanan dilan donc ce qui nous a coûté à 500 millions BFEC bolo bon développement communautaire min n'o taara k'o d'u ma san kɔnɔ o kan ka miliyɔn 100 ani miliyɔn 9 de d'u ma donc déjà BFEC ka baara sunkalo nata ma kɛ san kelen olu ka nafolo min n'u y'a don u la u ye ambulance di ka gendarmew ka poste jɔ ka foraji se ekɔliso kɔnɔ ka musow kalan safinɛ dilan na ka maternité jɔ ayiwa dugu ka fɛn caman fɛn min ye château d'eau ye u ye château min kɛ an t'a dɔn an tɛ château t'a dɔn parce que an ye misilami yɔrɔw kɛ bon château dira mɔgɔ kelen gansan dɔw ma dugu kɔnɔ min tɛ jamata ye u ye dɛmɛ kɛ mɔgɔ caman ye donc fɛn wɛrɛw caman bɛ yen bi dugumɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka témoigner o nafolo min n'a kɛra ka foro récompenser bi dugumɔgɔ bɛɛ bɛnna kan foro kelen o kelen n'i ye mun sɔrɔ k'i kɛ mɔgɔ sarada la k'i kɛ dɔrɔmɛ 2 di dugu ma bon dɔrɔmɛ 2 an bɛ ala tanu bi o wari sera fɛn miliyɔn 50 ani kɔ ma législation jɔr'o la école bɛ sara o la dugu ka fɛn camanba bɛ ɲɛnabɔ o la hali an filɛ fɛn min kɛnɛ kan dugumɔgɔw y'a wari bɔ an ka tiɲɛ fɔ mairie ma fɛn bɔ a la BFEC ma fɛn bɔ a la dugumɔgɔw y'o b'u yɛrɛ donc o bɛɛ ye société in ka nafa dɔ ye an kɔni bɛ se k'a fɔ mɔgɔw hakili fɔ ɲɔgɔnkɔ minnu bɛ yen fɛn bɛɛ n'a sababu de don parce que an fɛ farafinna yan ni mun tɛ fɛn sɔrɔ fɛn min na hali ni fɛn ɲuman don o t'a apprécier donc voilà un peu le problème sinon BFEC nali bɛɛ b'a dɔn ko changement donna an da ma se lampadaires ma sinon o ye lampadaire don dugu wɔɔrɔ bɛɛ donc ni sugu bɔra k'i to yan ayiwa mɔgɔ t'a f'i ɲɛna i yɛrɛ b'a faamu. Namori i ye min fɔ baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu min nɔfɛ o ye k'a fɔ lakalibajugu ani yebalifɔ anw yɛrɛ ma caman b'an to Bamakɔ ka dantigɛli caman kɛ kuma ninnu na e yɛrɛ bolo latileni jumɛn bɛ yen pour que jamanadenw k'o faamuya sanu bɛ aw minnu ka commune kɔnɔna na. Bon vraiment o question diyara n ye minnu bɛ fɛn fɔ la u mana terrain kan u t'a dɔn fɛn minnu bɛ ka kɛ u ma se autorité foyi ma parce que autorité yɛrɛ jatelen don i n'a fɔ dugu jugu jamana jugu bon autorité locale minnu bɛ yan an tɛ baara kɛ an yɛrɛ ye an bɛ baara kɛ ni sariya ka gafe ye sous-préfet b'o la préfet b'o la hali gouverneur yɛrɛ b'o la n y'a ye k'a fɔ wagati dɔw la hali olu bɛɛ welela
kiri bulon kɔnɔ ko société bɛ ka baara kɛ ko mais ko papier t'u bolo hakili la CNT nana ka vérification kɛ hakili la droit de l'homme passera an fɛ yan hakili la même kɔsa in na les ressortissants u bɛɛ nana mɔgɔ mɔgɔ ko i mago bɛ papier la ne yɛrɛ ye laseli kɛ dugu kɔnɔ i kɛra ressortissant ye o i kɛra duguden ye o anw de bɛ ordre de mission kɛ ka d'i ma ka société ka document ta ka d'i ma Mali yɔrɔ min ka di i t'a vérifier je crois que u ye ministère de mines kɛ ka DNGM kɛ service fɛn o fɛn min n'i da bɛ don sanuko la hakili la o ye kunnafoni ɲini fan bɛɛ an bɛ ala tanu a bɛɛ y'a yira k'a fɔ papier min bɛ nin bolo c'est légal. Degun foyi tɛ aw ka sɛbɛnko ta fanfɛla la i n'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ cogo min ko maire de bɛ papier di maire de b'u yamaruya maire de b'a to ka taa sanu bɔ. non effectivement an bɛ yɔrɔ min na bi an ma degun foyi sɔrɔ société ka papier ko la an ma degun sɔrɔ parce que an taara vérifier anw yɛrɛ ka kɔn mɔgɔ tɔw ɲɛ yɛlɛla an na k'a fɔ jamana ka papier dilen don an bɔr'o kɔnɔ an taara Kulukoro gouverneur yɛrɛ ale ye ɲɛfɔli caman k'an ye anw kelen tun tɛ an ni duguden caman tun ye mais ko nin gɛlɛya yɔrɔ ye mun ye kasi minnu bɛ taa réunion kɛ yɔrɔ fɛn min bɛ fɔ kɛnɛ kan yen n'olu seginna kɔma segin tɛ k'a kɛcogo la olu bɛna fɛn wɛrɛ fɔ dugudenw ye min ni kɔrɔlen tɛ kelen ye anw ye gɛlɛya min sɔrɔ n y'o f'i ɲɛna mɔgɔ fɔlɔ minnu kɔnna ka na baara kɛ a bɛ dugumɔgɔw ɲɛna ko baara kɛcogoya kelen pewu de bɛna continuer donc an ka fili belebele kɛra o de ye mais o bɛɛ na tɛmɛnen kɔfɛ nin baara ninnu kɛlen kɔfɛ ani nin laɲini ninnu bɛɛ kɛlen kɔfɛ an nana ye tuguni mɔgɔw bɛ halisa olu ma sɔn dɔw bɛ bɔ u b'a fɔ aw nana yeleni min di nin aw nana ambulance ni min di nin a ye dɔgɔtɔrɔso ni min jɔ nin a ye sira ni min dilan nin ainsi de suite donc an bolo fasojɔ tɛ dɔn kelen ko ye fasojɔ ye fo ka taa i ka ɲɛnamaya ban an bɛ bɛɛ bɛ kule ko jamana minnu jɔlen don hali sini olu bɛ ka ɲini ka jɔ bon n'i dun ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ anw bɛ commune min kɔnɔ o tɛ kɔnɔdimi ye o ye ɲɛdimi de ye ala barika la yanni anw ka na 2016 yan Kaba mara Kulukoro mara bɛɛ b'a dɔn Balan Bagama tun bɛ cogoya min na an bɛ ala tanu bi fɛn caman bɛ anw nalen anw yɛrɛ de miiri bi an de courant kɛ miiri in kɔnɔ yan ka machine san baara sugu bɛɛ bɛ kɛ yan bi sinon an ka fɛn bɛɛ tun bɛ taa siège karan wali narena n'an ma yen sɔrɔ fo n'an taara Kangaba an ka dossier bɛɛ courant tɛ yan machine tɛ yan hali tracteur tɛ yan donc an bɛ ala tanu ka ala barika da an sera k'o bɛɛ kɛ ka sɔrɔ société nin yɛrɛ fana ma donc ala barika la an bɛ kuma min kɛ a n'an ka TDL a n'an ka VT an sera k'an débrouiller mairie rénovation na équipement ça nous a coûté à peu près 27 millions a bɛɛ contribuer n'u ka wari an yɛrɛ ye ONG m'o di mɔgɔ si m'o di et ni minnu ma a da la u bɛ se ka taa vérification kɛ au niveau du trésor de Kulukoro de la comment dire chez les prestataires de Kangaba si jamais Balan Bagama a reçu une vingtaine, trentaine de millions dans sa caisse depuis l'avènement des collectivités au Mali. Donc voilà un peu ni minnu m'a faamu u bɛ se ka ne yɛrɛ wele an bɛ wari min sɔrɔ a quittance photo bɛ ne yɛrɛ kun b'a bɛɛ ci ma ka dalu b'an bolo. Ayiwa an bɛ segin ka na bi ɲɛnajɛ la a kɛra nisɔndiya ye gouverneur ka directeur de cabinet tun bɛ yan aw yɛrɛ ka maninkala dugutigiw tun bɛ yan u ka cidenw tun bɛ yan tɔn minnu b'a kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen tun bɛ yan kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ ka ɲɛsin musow ka nin baara dege kɔfɛ. Voilà kuma kuncɛ kuma min bɛ ne bolo Kasimu k'a fɔ o ye an ka lajɛ dɔrɔn an ka jamana sariya vraiment an ka to a kɔ an ka bato jamana tɛ se ka sariya ta den kama sariya fɛn fɛn talen don jamanadenw de y'a ta donc fɛn min ye sanubɔko ye a ka gɛlɛn anw fɛ yan kosɛbɛ mais sanubɔlaw don sanubɔlaw tɛ anw ka dugu ninnu ye sanubɔ dugu de ye an tɛ baara foyi ɲɛ sɔrɔ sanubɔ bolo yan mais n'i y'o baaraw ta k'o lajɛ anw yɛrɛ bɛ dama minnu sigi anw yɛrɛ bɛ yiri minnu tigɛ an bɛ tiɲɛni minnu kɛ an tɛ se ka réparer depuis anw tɛ diɲɛ na sa dama de bɛ sen yan mais an b'a ye an m'a ye hɛrɛ min sɔrɔ nin kɔnɔ an ma deli k'o sɔrɔ o si kɔnɔ duguden bɛɛ b'a dɔn o fana ye tiɲɛ min ye donc vraiment an bɛ min fɔ mɔgɔ minnu bɛ yamaruya k'u kana baara kɛ an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka sabali mɔgɔ ninnu ni dugukolo tɛ taa minnu b'a fɔ k'u bɛna an ka dugukolo tiɲɛ u bɛna an ka dugukolo tiɲɛ dugukolo tiɲɛni kɔrɔ don don min tun tɛ bi ye an tun bɛ sɛnɛ kɛ angɛrɛ ko tun t'a la foyi t'a la bi bi in na ni ma angɛrɛ san i tɛ se ka dumuni kɛ o donc an b'a fɔ mɔgɔw ye nin société yɛrɛ bɛna an dɛmɛ nin bɛna an dɛmɛ k'an ka dugukolo k'a la kurakuraya an bolo parce que mun na an bɛ tracteur ta ka yɔrɔ wuli n ka kun ye ka dugukolo nɔgɔ don ni dingɛ senna ka tila ka datugu ka yiri turu a la n'a ka di i na nakɔ kɛ n'a ka di i bɛ ka foro sɛnɛ donc n'u tɛ taa ni dugukolo ye u bɛ waati kunkurun de kɛ ka baara kɛ o waati kunkurun kɔnɔ an ka hakɛ ye min ye an k'o ɲini vraiment an ka bɔ ɲɔgɔn buruja kɔnɔ an ka bɔ ɲɔgɔn na gosi kɔnɔ adamaden ala ye mɔgɔ mɔgɔ dan bɛɛ ni dakan don bɛɛ ni garisɛgɛ don minnu bɛ peut-être kɛrɛfɛ wali ko nin ka gɛlɛn minnu ma kosɛbɛ wagati nataw la caman b'a dɔn k'a fɔ effectivement fɛn nin nali a kɛra hɛrɛ dugukolo ka bon mɔgɔ caman ka yɔrɔ exploitera ka kɔn Balan Bagama ɲɛ
donc ni tuuru sera anw fana ma an kɔni ma an tun b'a faamu nin y'a siɲɛ fɔlɔ y'an fɛ mais nin kɔfɛ société caman bɛ ka nalen Mandinkaw bɛ ka na Sénégal Pacifique bɛ ka na Mɛnkɔrɔ Dunuya bɛ ka na a mɔgɔ ka ca donc an bɛ mun fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn u ka sabali u k'u bolo da u dusu la i se tɛ den mun ka cɛlataga la i b'a fɔ ko Ala ka ɲuman si o de ye Mali sanu bɔ ko ye Mali jigi dalen bɛ sanu de kan bi a sɛbɛnnen bɛ sanu de la n'o bɛ mɔgɔ min baara Mali dugukolo kan n'e ko k'o tɛ baara donc a ka gɛlɛn i ni État ka ɲɔgɔn faamuya voilà an bɛ fɔ population ye o de ye k'a ɲini ka sariya dɔn ni sariya n'i ma se k'a ɲini k'a dɔn donc toujours i ni gɛlɛya de bɛ to ɲɔgɔn fɛ. an bɛ fo an b'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ. Ala de kɛra sɔnna ma merci beaucoup an b'i yɛrɛ fo ka déplacement ma. Diyara n ye kosɛbɛ merci.